Yaya TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a y'aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. Kunnafoni dantigɛ la ka kɛɲɛ ni bingali wale mun tara ka ɲɛsin sitɛrni dontɔw ma banbaci wale kɛbaw fɛ Kayini Diboli ni ɲɔgɔn cɛ alamisa tɛmɛnen. Kunun tɛnɛ février kalo tile 2 san 2026 Kayi marabolo ɲɛma général de brigade Musa Sumare n'a ka jɛkulu wulila ka ti i ɲɛ da o ma joginenw kan Kayi kɛnɛyasoba la ani sɔrɔsikan kɔnɔna la. A ye duwawu don kɛ ka ɲɛsin banabagatɔw ma ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ma. Mali finitigi tabaw ka ɲɛmayaso ye kunnafoniya sɛbɛn dɔn bila sen kan min kɔnɔna na a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali sanfɛ kɛlɛcɛw ka pankurun ye mugujugu dɔ jigi banbaci wale maa dɔw kan Dakabar, Minanka mara la ani Niger frontière yanfan na janvier kalo tile 31 san 2026 o mun kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbaci walikɛlaw la an'u bololaminɛn caman. Bi tarata février kalo tile 3 san 2026 Kofersa ye kalansen dɔ sigi sen kan Kayi APCAM kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ka se ka yɔrɔ sugandi projet min bɛ yen ni a bɛ wele leadership politique et l'autonomisation foncière des femmes o hukumu kɔnɔna na hakilina jiginna ni sigi ɲɛmaya tun bɛ Kayi préfet bolo a laɲini ye ka se ka dɔ bɔ musow ka dugukolo sɔrɔliko gɛlɛya la ani k'u sen don jamana jɔli baaraw la. Kunnafoni kuncɛla maliden dɔ ye jɔyɔrɔba sɔrɔ Kiba kɛnɛya sanfɛ kalanso la min bɛ wele Sion Firgos Mamadou Sey Jalo ni ale tun bilala ka taa kalan na Mali marabaw fɛ a ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ a tɔɲɔgɔnw cɛla kɛnɛya kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan min bɛ tali kɛ banabagatɔw degunnen furakɛliw kan. Nin kunnafoni damadɔ de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la minnu kamanina kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.